Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayiwa nin jɛla n ye kosɛbɛ an bɛ dayira la bi k'a fɔ i dabara yɛrɛ la ko nikawul mutaha ko damuta furu furu sunzuru furu surumani furu kunguruni le mariage temporaire k'a bɔ i dabara la billahi ni ala tɛ maa si tɛ a jurumu hakɛya dɔn silamɛya kɔnɔ dɛ m'a fɔ diinɛ wɛrɛ la k'a fɔ i dabara la ko damuta furu ka jɛnɛya moderniser ka jɛnɛya sutura ka jɛnɛya dɛmɛ ani ka jɛnɛyakɛlaw dɛmɛ k'olu sutura olu ka baara k'a fɔ ma ko damuta furu k'o wele ko furu billahi n'i sara k'a kuma tu i da ala b'i da fara ka tasuma kami ka kɔnɔ professeur Ibrahim Sanogo mankan don i y'a faamu n'i y'a mɛn maa o maa da ko damuta furu a fɔ ko jɛnɛya furu n'i y'a mɛn ko maa o maa da ko damuta furu a fɔ ko kakalaya furu i b'a ta y'a fɔ maka hali ni min nɛn kɛla 4 ye ka min ɲɛfɛla kɛ 8 ye a tɛ se ka nin kuma sɔsɔ dɛ kuranna kɔnɔ furu kelen pe de bɛ yen kuranna aya min b'a la ka taga yɛlɛmɛ karamɔgɔ piriparaw fɛ an b'a f'u ye u k'a dabila ala ka kuranna tɛ maa ka tulonkɛfɛn ye dɛ n'an ma ɲɛ a ka kakalaya kɔ an ma ɲɛ a ka piripara ko kɔ kuranna aya k'o ta k'o kɔrɔ yɛlɛmɛ ka bɛn jɛnɛya ma k'o ta k'o kɔrɔ yɛlɛmɛ ka bɛn kakalaya ma a ka dabila dɛ kuranna kɔnɔ furu kelen pe de bɛ yen a n'a muso mara cogo a n'a den mara cogo a n'a kiɲɛ ta cogo u bɛ piripara furu mun fɔla a y'u ɲininka a kiɲɛ ta cogo bɛ kuranna kɔnɔ wa a muso mara cogo bɛ kuranna kɔnɔ wa ka taa furu kɛ furu ka tɛmɛ cɛ ni muso dama cɛ k'o ye furu ye jɛnɛya seere t'a la fa t'a kalama ba t'a kalama o tɛ sa kɔni sa a tɔ ka kɛ ni maa o maa minɛna kakalaya la hôtel la o k'a fɔ furu damuta furu de bɛ ne ni muso in cɛ wa jɛnɛya bɛ ɲɛdɔn bilen ka bɔ furu la cogo di n'i y'a mɛn ko kakalaya nin ko sugu don ala ma kisi la ma kuranna aya min n'u b'a la k'a fɔ a filɛ nin ye tiɲɛ tɛ dɛ ala ko famastata'tum bihi minhunna muso minnu bɛ se ka furu ala ye olu de jate aya sanfɛ ka jigin muso minnu furu bɛ daga silamɛ kelen bɛɛ ye ala ye o muso de jate ka sɔrɔ ka n'a fɔ famastata'tum bihi minhunna n'a ma ɲɛ ko a bɛ fɛ ka damu ta ni nin kelen o kelen ye ni muso ninnu kelen o kelen ye sabu n'i y'a mɛn ko damu ta jumɛn don saga bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye misiw bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye jɛgɛw bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye yiriw bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye adamadenw bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye danfɛn bɛɛ bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye ala de ko o damu ta tiɲɛ don muso ninnu furuli de dagala aw ye mɛ a kana sɔn fiyewu k'u furu a kana sɔn fiyewu ka damu ta n'u ye fo furu ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka furu fɛn di famastata'tum bihi minhunna a ko ten ni damu bɛ ta naani muso o muso ye aw ye adamaden de ani bagan tɛ kelen ye baganw bɛ damu ta ni ɲɔgɔn ye u tɛ nafolo bɔ foyi tɛ bɔ furu ko t'a la mɛ aw adamadenw kana sɔn fiyewu ka damu ta n'an ma nafolo bɔ o kɔrɔ ye n'an ma furu siri n'o bɛna yɛlɛmɛ k'o kɛ piriparakan ye ka taa jɛnɛya wele ko damuta furu hɔrɔnmuso 2 bɛ e bolo o n'u bobɔraba jɛmanba cɛɲumanba hɔrɔnmuso 3 4 bɛ e bolo so kɔnɔ bobeleba jɛman cɛɲumanbaw i y'a faamu kulɔninba bobarabaw olu bɛ e bolo so kɔnɔ e ma damu min sɔrɔ olu la a bɛ furu la furu tutu e ma diya ni damu min sɔrɔ o la e bɛ taa bobara jalani juguna misɛnni sunguruba sengara misɛnni jimɛ ta ka san 1 furu sɛbɛ e n'o ni ɲɔgɔn cɛ ko o furu wele ko damuta furu e ma damu min sɔrɔ ni muso belebeleba 4 3 la furu min bɛ a tɛ ban fiyewu fo saya de bɛ aw fara furu tutu e ma damu min sɔrɔ o la e ma o furu wele ko damu furu fo sungurubani dɔ n'a sengara misɛnni e ka t'o ta kɛrɛfɛ kalo 3 furu walima san 1 furu walima ko san 3 furu b'aw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛna damu sɔrɔ o de la nin tɛ piriparakan dan ye wa n'a furu bɛ wele ko damuta furu hɔrɔnmuso minnu b'i bolo so kɔnɔ o de ye damuta furu ye furu min ye furu tutu ye n'a tɛ sa o de ye damuta furu ye mɛ jɛnɛya moderniser ka t'o wele ko damuta furu kakalaya furu kuranna bɛɛ an ye débat caman kɛ nin kan bi ko tɛ dɛ a kana kɛ maaw kɔnɔ ko maa dɔ de kɔsɔn ne bɛ bɔ k'a fɔ kabini ala ye n ta n tɛ maa contre la n tɛ maa juguya la n tɛ maa yɛrɛ fɛ n bɛ tiɲɛ de fɛ n bɛ nkalon de contre la ni n ka kuma fɔ n'a bɛnn'i ma i kunna diyala n'a ma bɛn ma ka dɔ bɔ si la i dɔrɔmɛ 1 nɔnɔ n dɔrɔmɛ 1 basi
ante wajulu ke ka dia machi ante karamo contrôle ante population fait mais nanye mao maye ki bala ka galonta ka do dina kono ibala ka fenfo dina kono minte pe ambe anga bomu taka asusu ikun ibe ti ero soro fo kolokani dina be jeni ne chugodi kana sigi ka dina tonomi tlegan fe asigi ni nyana kurana kele mimbe ka singa o yeleme ka jenia jago ya do kurana kono ko damuta furu e ma damu musoro oro muso bawla e ma damu musoro muso nani muso abe muso furu muso saba nani ka bla sokono muso belebele ba flako o furu kulu bla sokono muso chenyma furu ku bla sokono katla kulu toy e ma damu musoro ola e ma dia musoro ola kone tala voyage la kikata sunguru pa singala misani do nyini ka semeni flakeno walma ko ka kalo saba keno ko de damuta furu kakala ya furu ya me ko jogo jugu ya de ni ya me ko jogo jugu ya prepara dina kono nindo nabila isa na nimaya akaslam ya kono Musa maninka akaslam ya kono Ibrahim maninka akaslam ya kono Nuhu maninka akaslam ya kono Muhammadu mi ango ko be jogo bauka o de bina ni prepara ko ke ala afomani tulo kono ala ka ni sababe ala ka wati wera irana Professeur Ibrahim Sanogo ka bo sira ko megetana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillah